Bi ye araba ye, septembre kalo tile 18 san 2024. Kunnafoni min dabɔ si ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma, ni y'o waati seli, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye, kunu septembre kalo tile 17 san 2024, fɛn min ye Confédération des États du Sahel ni o ye AES maaw ye, olu kɔni tun bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la. An ka minisiri kɔni tun bɛ ɲɔgɔn bolo sa, o de ye an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma, ni o ye Abdoulaye Diop ye, ka taga se an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛw ma, n'o ye colonel Ismaël Wagué ye. Wagati min na u ni an ka jamana ɲɛmaa kɔni tilala ɲɔgɔn ye la sa, u ka laɲini ye fɛn min ye sa, o de ye ka na ɲɛfɔli kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye, u nana baara minnu kɔni na ka olu dɔw kɔni ɲɛfɔli ni ka o kɛ a ye. O ɲɛfɔli kɔni o kɛra maa min fɛ sa, o de ye Nigériens ka minisiri min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Mohamed Toumba, ale y'u ka jamana kɔnɔ minisiri ye, ni o ye le ministre de l'Intérieur et de la décentralisation. Ale a y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ jamana ɲɛmaa a ka nin bisimilali la a ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. A ka fɔ la, u kɔni nalen an ka jamana kɔnɔna la yan sa, u n'an ka minisiriw kɔni ye u kunda Gawo ale dugu o kɔnɔna kan, min ni u taara semaine nationale de la réconciliation tako sabanan baaraw ka olu kurunbonkari kɔni ni ka o kɛ. O kɛra nisɔndiyaba ye u bolo. Ɲinan ta n'u ka bila minɛn min kɔnɔna la sa, o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani bolodi ɲɔgɔn ma ka ta k'a ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni walankatara ka don olu kan, ni o kɛra sababu ye sa ka sigiyɔrɔ ko kɔni ka o se olu maa ninnu kɔni ma. Fɛn min ye Niger minisiriw ye sa, u y'a yira k'a fɔ ko nin ji walankatali in kɔni an ka jamana dɔrɔn tɛ dɛ, a bɛ jamana caman de kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Général de division ni o ye Umar Jara ye, ni ale ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ye, ni o ye chef d'état-major général ye, kunu wagati min na binkanni wale tara ka an ka gendarmerie ale kalanso kɔnɔna ka o sɛgɛrɛ karogɛrɛn diinɛ tigilamaw u fɛ sa, lɛrɛ dama dama kɔfɛ binkanni wale kɔfɛ sa, ale kɔni taara i ɲɛ da binkannikɛyɔrɔ in kɔni o kan. Ka segin ka na an ka kunnafoniso ale kɔnɔna la, an ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokalla Maïga ye, kunu septembre kalo tile 17 san 2024, Isa Sangare a ye ale bisimila. Isa Sangare tɛ maa wɛrɛ ye dɛ, ale ye taxi bolila ye, taxi bolila min ni ale kɛra sababu ye sa ni ka fɛn min ye Malawikaw ka dolancilaw ka bugunnatigɛ sɛbɛn ni o ye passeport ye, ka taga se u ka musaka caman kɔni ma, ni o bɛ tali kɛ dolari wari 3000 bɔɲɔgɔnko, o bɛ kɛ sefa wari 1,180,000, o de ye passeport 27, ni o bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye Malawi dolancinaw olu kɔni ta ye. A taara di a tigilamaw olu ma. O de hukumu kɔnɔna la sa, an ka minisiri ɲɛmaa kɔni ye wele kɔni ka o las'a ma, ani an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ka koɲɛ olu ma, ni o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye, ka taga se minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko koɲɛ olu ma, ni o ye Andogoli Gindo ye. U kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin nin taxi bolila in ale ma, ni o ye Isa Sangare, k'a yira la k'a fɔ ko a ye waleya min kɛ, a ye hɔrɔnya ni ka o de kɛ, wa a ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kunnawolo k'a sababuya kɛ nin ye waleya ye, waleya min kɔni ni bɛɛ lajɛlen tɛ se ka a kɛ. An ka kunnafoni so min bɛ yen nɔ ni o ye Maison de la Presse ye, ale ɲɛmaa kɔni ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bi k'a yira k'a fɔ ko kunu septembre kalo tile 17 san 2024, karogɛrɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye binkanni wale ta ka anw ka gendarmerie kɔni ka o sɛgɛrɛ Falajɛkaw olu fɛ yen nɔ. O de binkanni wale siratigɛ la sa, a y'a yira k'a fɔ nin binkanni wale min kɔni kɛra, fɛn min ye kunnafonidilaw bɛ nin binkanni wale kɔni ni ka ale kɔn fo kɔnko cɛjugu ale la, k'a sababuya kɛ nin ye waleya min kɔni ni ale tɛ bɛn cogo si la. Fɛn min ye kunnafonidilaw ka so ye, ni o ye Maison de la Presse ye, a ɲinina kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɛ, cɛman fara a musoman kan, ko bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya ɲuman ni ka o di jamana kɔnɔdenw ma a di cogo la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sirakan koɲɛw olu ma, ale tun ye sɛbɛnfura bɔ kunun ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka pankurunjigi kɛnɛ taga sira ye, ko maaw ka a sira kɔni tagali ni ka ale to fɔlɔ lakana koɲa o sira o fɛ. A ye nin sɛbɛnfura in kɔni bɔ kunun septembre kalo tile 24 min sɔrɔla binkanni wale min ni a taara k'an ka fintigilakaw kɔni ka olu sɛgɛrɛ. A tilala ka sɛbɛnfura bɔ ko kura kunun nɛgɛ kanɲɛ 16 o wagati, ko basigi kɔni ale nana kosɛbɛ, ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ci fɛ. Maa minnu bɛ ka taa aéroport tagaw la ani aéroport sira la, k'olu kɔni bɛ se ka taa u ka tagaw olu la. Minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn koɲɛw olu ma, a ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la, bɛɛ ka taga i ka sira ale fɛ. Turkikaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la, a fana y'a ka nisɔngoya ani ka o yira a ka bɔlɔlɔsira ale fɛ, k'a yira k'a fɔ binkanni wale min taara ka anw ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ kunun, o kɔni ma kɛ olu fɛlako ye hali dɔɔni. O lasigiden tɛ dɔwɛrɛ, o de ye F Selani. A y'a yira k'a fɔ k'u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, u bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la ani ka taga se jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma, k'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ kɔni bɛ anw ka jamana ale ma. Nin waleya jugu min kɔni kɛra, k'olu fana kɔni bɛ a kɔn fo kɔnko jugu. CEDEAO maaw fana kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɔra kunnafoniya ale kalama k'a fɔ ko binkanni wale taara ka anw ka finitigilakaw sɛgɛrɛ kunun septembre kalo tile 17 san 2024. U bɔra ka u ka dɛmɛ kɔni ka o ɲɛsin an ka jamana ale ma, ka tila k'a yira k'a fɔ ko waleya jugu min kɔni ni a kɛra karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw fɛ, k'olu kɔni fɛla tɛ nin waleya in ye, k'olu b'a a waleya kɔni ni ka ale kɔ. Maa o maa kɔni de bɛ yen nɔ k'i bɛ dankari maaw ka hadamadenya ale la ani bɛn ni kelenya o sira ma, o kɔni tɛ olu fɛla ko ye. U ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔni yɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛn sa jamana ɲɛmaaw ka taa se jamana kɔnɔdenw olu ma. An ka jamana ɲɛmaa ka pankurun sanni ka taga se finitigilakaw ka minɛnw kɔni sanni ma, maa minnu kɔni minɛna ni ka olu datugu, u ka kiriw tun bolodalen don ni ka kunun septembre kalo tile 17 ma kɔnɔ san 2024. U bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kiri tigilamaw olu ɲɛma, nka kiri tigilamaw kɔni ye u ka kiri kɔni ni ka ale bila ka septembre kalo tile 24 natɔ o ma kɔnɔ san 2024 lakana sira yɛrɛ kɔni ma. Maa minnu bɛ yen nɔ kɔni ni olu kun jasora binkanni wale min kɔni ni a kɛra bolimafɛn kɔni ale la, a kɛra Koro sira la, kɛrɛnkɛrɛn sa Sonkonpiya dugu ale ni Paru ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dugu kofɔlen ninnu bɛ Bankasi o lamini na. A maaw bɛɛ lajɛlen kɔni labilala septembre kalo tile 16 san 2024. A maa tun bɛ t'i jɔ maa 116 o bɔɲɔgɔnko la. Seerew y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na, nka bolimafɛn 8 kɔni o jenina banbagaci wale tigilama ninnu kɔni fɛ. Wagati min na nin maa ninnu kɔni jasora sa, a kɛra gɛlɛyaba ye dugulamaw olu bolo, k'a sababuya kɛ u tɛ ka se ka bɔ ka taa u ka tagasira yɛrɛ la. Claude Pivi ale minɛna Liberia fintigilakaw olu fɛ. Claude Pivi min yɛrɛ kɔni ni ale tun bolila ka bɔ kasobon o kɔnɔna la wagati min na u ka kiri kɔni ale tun bɛ sen na, ni o ye septembre kalo tile 28 san 2009 o kiriw ye. Claude Pivi kɔni bolila wagati min na sa, maa kɔni tun ma a taayɔrɔ kɔni dɔn. Kiri jaabiw bɔra a kɔfɛ, a kɔni kirila k'a yira k'a fɔ ko a bɛ badabada kaso ni ka o kɛ fo ka taa fɔ k'a sara kaso la wagati min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Claude Pivi ni maa caman de kɔni bolila ɲɔgɔn fɛ. A kɛra novembre kalo tile 4 san 2023. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Claude Pivi kɔni nana u ka jamana ale kɔnɔna ni o ye Laginɛ jamana ye tarata ka dugujɛ araba la u ka jamana ale kɔnɔna la. Fɛn min ye Claude Pivi ye, ale kɔni tun sɛgɛnnen don kosɛbɛ, hali taama yɛrɛ kɔni tun ka gɛlɛn a ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, ni kunnafoni damadɔ de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. Halisa Ala ka basigi, Ala k'o lana an ka jamana ale kɔnɔna la. Maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ ka binkanni wale min kɔni ni a kɛra an ka fintigilakaw la, karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ, maa minnu bɛ ka ja wɛrɛw ta ni ka olu bila bɔlɔlɔsiraw olu kana la, ja min ni ani binkanni wale in yɛrɛ kɔni tɛ taa ni ɲɔgɔn ye, u k'a lajɛ u k'a dabila, k'a sababuya kɛ an bɛɛ de ye maliyɛn den kelen ye. Jamana in n'a basigira, a basigira an bɛɛ lajɛlen de. Halisa Ala k'an jɛlen to k'an don da kelen fɛ ni k'a bɔ da kelen fɛ. Aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.